fo kana laada jɔ fo kana don ménopause kɔnɔ waati min na olu ka ɲɛfilatigiya bɛ daminɛ o cogoya kelen tun b'an ka maakɔrɔ cɛkɔrɔbaw la ten i mana bɔ sogo ka tentation sogo bɛ samani min kɛ ka taga kafoɲɔgɔnyaw ma i jɛlen kɔfɛ o kɔ pewu olu minnu bɛna banamini ni fɛn caman cɛ o bannen i tɛmɛnen o étape la waati min na i bɛna ɲɛfilatigiya o waatiw kɔnɔ nka n'i bɛ anw ka nin waati in na sa e ye sɔnni kɛ a ka kan i ka ɲɛ filanan in baara waati ka sɔmi développer i yɛrɛ la a tile fila ni retraite spirituelle nin kɛ k'i dogo mɔgɔw la a waati nin kɔnɔ i bɛ bɔli min kɛ ka taa boîtiw ni makiw la k'o waati bila k'i ɲɛsin i yɛrɛ kuma k'i ɲɛ yɛlɛ ka sɔmu lajɛ ka sungun lajɛ ka siɲɛw bɛlɛn tamasiyɛnw natɔw bɛlɛn k'a lajɛ est-ce que nin tɛ ne ka fɛn jaabi ye o ka fisa ale fɛnɛ ma kosɛbɛ ka bɔ ɲininkali kɔnɔ k'a da ye n'i ma wasa i b'a fɔ an bɛ dɔ fara a kan. N wasara yɛrɛ de karamɔgɔ i ba don i folen don mais i kun bɛ ka kuma dɔ fɔ i ko ko kilisi tɛ anw bolo parce que min bɛ mɔgɔ protéger sigo la à part ji i ko ka ji sigi i kunyanfan fɛ ka i miirina kalifa la après o ɲɛfɔli ni ji bɔra ye i kun da magara kilisi la parce que an yɛrɛ b'o fɔ an ka laseliw la ko kilisi fɛn fɛn b'u bolo n'u b'o ni silamɛya ɲagami ou bien k'o ni kuranɛ ni ko ninnu ɲagami arabuya ɲagami an yɛrɛ b'a fɔ n ko anw ta de tun don ka sɔrɔ diinɛ nin ma na quoi maintenant ne bɛ fɛ ka don o kilisi ninnu dɔw o kumakan ninnu dɔw o ba anw bolo k'i ka i yɛrɛ protéger sigo la wa ou bien i yɛrɛ bɛ se ka inspiration sɔrɔ i yɛrɛ ye k'i concentrer i yɛrɛ ye ka kuma i yɛrɛ hakilina la k'i kalifa sigo c'est-à-dire k'i yɛrɛ protéger kumakan na sigo la après voilà ka kuma quoi yala k'i yɛrɛ protéger o ɲininkali la est-ce que ça c'est faisable ou pas? Awɔ bon n'i ko k'i yɛrɛ protéger n b'a fɛ k'i ɲininka o yɔrɔ parce que ni protection fɔ dɔrɔn o t'a hɛrɛlama ye bilen e bolo sisan k'i yɛrɛ protéger sunɔgɔ furancɛ in kɔlɔlɔw de ma wa parce que sigo bɛ na e ma yɔrɔ min na sigo ni tiɲɛni tɛ na e ma dɛ tiɲɛni sigo de bɛ na e ma tiɲɛni natɔ o sigo bon a t'a kun bɔ k'i protéger o ma k'i da quoi ou bien i kan bɛ protéger min ma i n'a fɔ n datɔ min filɛ nin ye fɛn jugu kana n sɔrɔ sigo kɔnɔ. Voilà fɛn jugu ka n'i sɔrɔ wa n'i bɛ kɛlɛ la i ka kɛlɛ ka se ka se sɔrɔ kɛlɛ kɔnɔ kosɛbɛ. Sebaaya sɔrɔ sigo in kɔnɔ. Awɔ o y'o de la n ye jiko in fɔ n ko ŋaniya b'i la fɔlɔ i b'o fɔ ji in na daji de ye kirisi fɔlɔ ye ŋaniya b'i la n'o ŋaniya ye ne bɛ na nin sigo min kɛ o tuma n ye a don e la ou bien n ye o ŋaniya siri k'o don ji in na o tuma nin ka kɛ sababu ye k'a don ni sigo jugu bɛɛ lajɛlen cɛ a n'a kɔlɔlɔ ne bɛ na sigo kɛ k'a kun cɛ n ka lawasa kan n kɔni y'o ta k'o don ji in na i n'a fɔ an bɛnba kɔrɔmanw kun y'o sogona don ji la cogo min na o tuma ne ka sigo kɛta ne ye n da ne ɲɛ tuguna fo k'an wuli sa n bɛna sigo kɛ k'a kun cɛ lawasa la ne ye sebagaya o ko wɛrɛ o lawasa ɲinitɔ de don quoi k'i lawasa la satisfaction donc i b'o de fɔ maintenant labɛnw de bɛ yen o labɛnw n ye fɛnɛ kalanden gansan ye nka n ɲagalen bɛ an karamɔgɔw la o labɛnw b'u bolo wusutaw b'o la muntaw b'o la n tɛ minta kɔni ma minta mɛn a la mais wusuta b'a la muntaw bɛ o la kolitaw yɛrɛ bɛ o la yirikunda i bɛ se k'olu kɛ k'i da o tɛ kirisi yɛrɛ o ye labɛnw ye i y'a faamuya misali don mɔgɔ dɔw bɛ barakante kelen mɔgɔ dɔw bɛ yen n'u mago bɛ sigo ba sigilen na ka sɔrɔ a ma kɛ ni jatigɛ sigo ba ninnu ye u bɛ sigi fɛn wɛrɛw mana don a kɔrɔ k'a wolo jatigɛw la parce que dɔw ja bɛ tigɛ fo farigan bɛ wuli dɔw bɛ barakante kelen tuto la tata la u b'o dɔn nin kɛ tasuma kisɛ la ka yɔrɔ wusu sanu k'u da u b'a kɛ depuis su kotɔlani o yiriw caman bɛ yen ka sigiyɔrɔ basigi ka don i ni o hakilila fɛnw cɛ quoi parce que sigifɛn farisogo t'a la u bɛ se ka na sigifɛn an bɛnba kɔrɔma minnu ma wasa caman ye olu ye u ma wasa an na olu y'an to kɔ yan an y'an kɔ don u ma u yɛrɛ jigi tun bɛ u tɔgɔw ka da dɔw tɔgɔw ma da dɔw tɔgɔw dara ka tila arabu tɔgɔ kɛ k'o masque ɲamantonw ni foroko ni fɛnw caman b'an fɛ yen bi k'olu yɛlɛmana k'o kɛ musaw ye ka dɔw ka adamaw ni hawaw ye o mɔnɛ bɛ se k'a kɛ o ɲamanton tɔgɔma
o sibiri tɔgɔma o seriba tɔgɔma o n'ongolo tɔgɔma o mɔnɛ bɛ se ka kɛ olu la olu caman bɛ na an ma bon an bɛ o bɛɛ fara sigifɛn dun kan sa donc koli yiriw bɛ yen muntaw ni wusutaw bɛ yen i bɛ se k'o labɛnw kɛ k'i da o bɛ sigo in basigi o bɛ se ka sebagaya yɛrɛ d'i ma olu kan sigo in kɔnɔ n kɔni b'o dɔn mɛ k'a fɔ ko n ka kirisi dɔ fɔ tan ko min bɛ se k'a kɛ ni n ka kalandenya jɔn tɛ fɛn dɔ ye ko an bɛnba kɔrɔmaw n tɛ o yɔrɔ olu dɔn o kirisi dɔn n bɛ se ka min fɔ ɲininkali kɔnɔ nin yɔrɔ la o y'o ye ne ba. I ye min o ɲɛna yɛrɛ de merci beaucoup n b'i fo kosɛbɛ i ka jaabili la. Ne de bɛ fo la dɛ. A tɛ se k'o dɔn quoi a tɛ se k'o dɔn parce que an filaw de b'u kalafiti la bon voilà n'aw ma an kalan o la a tɛ se k'olu dɔn quoi d'accord. mais an tɛ kalabatiw n'u ka kalimu n'u ka wala. filaw dɔnko ka ca mɛnɛ. Arama bɛ yan nɔ Arama bɛ yan fɛnɛ an ka kuma di karamɔgɔ ye an bɛ yafa deli fɛ i mɛnna an bolo dɛ ɛri fila nin kɔ sisan an bolo vraiment. n terikɛ nin y'an ka mission de ye o nin y'an ka ci de ye. d'accord Arama. aw de bɛ foli la. dɔgɔnɔ kɔma. o tɛ aw bɛɛ lajɛlen folen don Kamakaw foli bɛ bɛɛ lajɛlen an mɛnna lamɛnni la kosɛbɛ kosɛbɛ a ka timinanja ni a ka nin jaabi ɲɛ tɔnɔma ninnu na ka di anw ma vraiment ka bɛɛ lajɛlen fo an tun bɛ ka kuma thème min kan n'an ye kɔrɔfɔ caman mɛn karamɔgɔ bolo yɔrɔ dɔ de tun bɛ yen ne tun bɛ fɛ karamɔgɔ ka o yɔrɔ in de développer n ye dɔɔni o de ye parce que la n'i y'a jateminɛ aliénation n'i y'a jateminɛ anw yɛrɛ fɛ farafinna ani fɛn dɔ de ɲagamina ɲɔgɔn na i n'a fɔ i yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na i ka walawalaliw kɔnɔna na bon i b'a ye k'a fɔ farafin ka diinɛ déterminenen don ni mɔgɔ min y'a coloniser de déjà ni y'a sɔrɔ hali n'i y'a ta k'a lajɛ n'a sɔrɔ peuple wɛrɛ de tun y'an coloniser min tun tɛ arabu ni tubabu ye ɲama tun bɛ golofinw sɔrɔ o diinɛ ninnu yɛrɛ kɔnɔna na bon ne tun bɛ fɛ i ka syndrome de Stockholm i m'a fɔ ma parce que la o bɛ na ni o de ye quoi n'a sɔrɔ i bɛ se k'o phénomène nin fana développer an ye ka fara i ka nin walawalali tɛmɛnen tɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kan a bɛ diya ne ye kosɛbɛ i folen don karamɔgɔ Modibo. foli diyara n ye o bɛnn'an ma a ye tɔgɔ min fɔ nin ye tubabukan na nansaraw yɛrɛ ye tɔgɔ min sɔrɔ kisi kasa la ko syndrome de Stockholm o de ye nin ye quoi u ye tɔgɔ ni ɲɛfɔ cogo min sɔrɔ kisi kasa la an da sera a fan caman ma yan c'est-à-dire ale ye fɛn ye nin syndrome in n'a fɔra syndrome tɛ banakisɛ tɛ bana taamasiyɛn bana ye ɲala bɛ fɛn min ko fɔ k'a yira k'a bana b'i la o de ye syndrome ye yaya ko n'i ye kisi kasa tɔ lajɛ i bɛ taamasiyɛn min y'a la k'a fɔ k'a ka bana tɔgɔ de ye ko kisi kasa aliénation ou bien acculturation yaya ou bien complexe ko o de ye i n'a fɔ n'i ye wulu ta e wulu fitinin ta k'a to a ka wuluya kɔnɔ ka na n'a ye i bara fɛn fɛn ka di e a k'o kɛ i y'a lamɔ ni o de ye i y'a faamuya i y'a balo o kan k'a dumuni o kan ka siyɔrɔ ɲuman d'a ma o kan o tuma k'a derese k'a lakolo o kan a nana se yɔrɔ dɔ la n'a sɔrɔ e ka o kololi kɔnɔ e kɛlen don k'a bila mission min na o yɛrɛ ni wuluya tɛ taa bilen o tuma a bɛɛ bɔ wuluya minan kɔnɔ i y'a bila minan min kɔnɔ k'a kɛ o ye o ye fɔlɔ ye a bɛna identifier e yɛrɛ de la n'i y'o wulu ɲini ka cɔ o hakili k'a fɔ k'e dɔ de y'ale ye a kɛra i den ye sa o a kɛra i taamaɲɔgɔn ye sa o a kɔni y'i dɔ ye wulu in bɛna ɲinɛ a ka wuluya yɛrɛ kɔ pewu ka n'a nɔrɔ e sawura ne cogoya la a bɛ fɛla la bato k'e goyanɲɛ ko kɔn hali n'a y'a sɔrɔ e fɛla o ye ale bilali ye wulu wɛrɛ la ni m'i kɔlɔsi a bɛna farinya wulu wɛrɛ ma ka tɛmɛ hali e yɛrɛ ni o wulu wɛrɛw cɛ kan e yɛrɛ tɛ min d'a wulu ɲɔgɔn kan ale bɛna o de d'a wulu ɲɔgɔn kan ale yɛrɛ bɛna se hakɛ dɔ la ale t'a yɛrɛ ye o wulu ninnu na donc ale bɛ kisi kasa k'a ban a yɛrɛ kun ye k'i cɛ ka bɔ a yɛrɛ kun kɔrɔ a caman yɛrɛ la an yɛrɛ bɛ min kɔnɔ bi an bɛ se k'a fɔ k'a bɛ se yɔrɔ dɔ la fo k'i hinɛ ni ɲugun don i yɛrɛ kun na bon anw sera o ma bi
Donc syndrome de Stockholm de marabaga ka maralen kana kani identifier marabaga yɛrɛ la fo ka yɛrɛ sawura bila ka kɛ o ye i ye kuma ban fɔlɔ o i komi bi Mali jamana kan n'an ka saheli jamana ninnu kan anw de arabuyara fo ka tɛmɛ arabuw kan u ye tɔgɔ dɔ da o la yan ko diinɛ baara tun bɛ yen ka sɔrɔ arabuya tɛ o ye kelen silamɛya diinɛ in bɛ yɔrɔ wɛrɛw la olu ka arabuya tɛ nin bɛɛ bɔ mais kana anw ta juguya ni bɛɛ ta ye syndrome de Stockholm in de bɛ k'o kɛ n'i bɔra saheli jamana ka jigin tukɔrɔ jamanaw kan o bɛ daminɛ korowari jamanaw togow ni bɛnɛw san fo Cameroun Nabila Isa diinɛ mɔgɔw sera olu fɛnɛ ma ye k'olu syndrome de Stockholm ya c'est un néologisme quoi ko olu fɛnɛ ka miirina minɛ fo k'u k'u yɛrɛ ye fo ka na se pasitɛriw bɛ yen bi Jésus yɛrɛ y'a kɛ k'a dan yɔrɔ min na olu tɛmɛn'o kan ni Ala ye ci bi e ka taga papu kɔrɔfɔ olu ye k'e ci e ka dɔ fɔ Isa ma olu ye olu b'u ɲin goyi la i b'a fɔ wolojugu bɛ k'a ɲin goyi a wolo ɲɔgɔn na cogo min na a matigi nɔfɛ olu ta kelen b'o ye tagabolo kelen kelenw b'an senkɔrɔ yan o tɛ kerecɛnya ye o tɛ arabuya ye mais olu yɛrɛ fɛnɛ tɛ anw ta ye olu fɛnɛ dɔw b'an senkɔrɔ yan o kɔni ye diinɛ suguya wɛrɛw ye ten u b'a fɔ dɔw ma ko mɔrɔmɔw u yɛrɛ b'a fɔ a tɔgɔw ka ca yaya donc i marabaga dɛ fo k'i sagaɲɔgɔnyaw ma fo i bɛ ni ka tɛmɛ o la i yɛrɛ ka détriment i yɛrɛ juguya la donc an b'o kɛnɛ dɔ de kan bi an b'o de bana kisi kasa kɔnɔ n y'a fɔ a ye cogo min n ko kisi kasa aliénation ye bana ye hali banabagatɔ yɛrɛ t'a dɔn k'a bana bɛ ale la tellement banabagatɔ yɛrɛ nana sɔn bana min b'ale la ka kɛ o fɛ k'o kanu ko embarrasser sa bolo yɛrɛ tɛ se ka maga bana in na n'i y'a yɔrɔ min kɔri a b'a ɲin goyi la e bɛ na ni fura ye k'i bɛ pikiri k'a la a b'a ɲin ge e la parce que ale yɛrɛ t'a fɛ bilen ka wuli ka bɔ ni bana bolo bana in diyara ale ye fo ka k'ale cogoya dɔ ye sa minɛ an kɔni b'o de kɔnɔ bi voilà i fɔlen don mais ni min b'e bolo ka fara kan o bɛ diya an fɛnɛ ye non karamɔgɔ an bɛ kalanso la fɛn foyi tɛ n bolo ka fara a kan bi an ye wuyangelikɛlaw ye an bɛ kuma su donc ni an ye mɛtiriw wele ka na a ka kan kalandenw kan i bɛ nin papiye ta ka ɲɛfɔli kɛ ka a lamɛn kosɛbɛ. ayi non kuliji ninnu de y'an ka mɛtiriw ye. kuliji ye ne ka kalandenw karamɔgɔ donc kuliji ye ne ka kalandenw vraiment i ye walawalali min fɔ sisan nɔ a diyara n ye kosɛbɛ komi n tɛna na temps ta kosɛbɛ kuliji fana filɛ nin ale fɛnnen don quoi a ka temps talen don donc n b'a to mɔgɔ wɛrɛw k'u ka ɲininkali kɛ et puis ne bɛ n ta jɔ yan fɔlɔ quoi don wɛrɛ. fɔlen don non karamɔgɔ a kɛra wasa ye i b'a dɔn Altesse vraiment ɲininkaliw bɛɛ ɲɛna a kɛra wasa ye vraiment ne yɛrɛ content na tellement parce que karamɔgɔ ye walawalali dɔw kɛ bi an ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ ne kun t'o olu dɔn quoi vraiment kemiti karamɔgɔ bɛ taa ne quoi o de kama an b'a fɔ diinɛmɔgɔw ye an ka karamɔgɔ olu n'aw tɛ se hali denw dɔ ko ma ko mun na an ka karamɔgɔ n ko olu tɛ se ka sɔsɔ olu tɛ se ka baro kɛ n'aw ye dɛ aw bɛ fɔlɔ anw de la fɔlɔ ni minnu étape yɛlɛla wagati min na an bɛ se k'u n'an ka karamɔgɔ bila ka kuma hali i bɛ ka kuma caman bɛ demande na mais u yɛlɛ tɛ yan fɔlɔ olu kan ka n'olu bɔra prémarane la fɔlɔ fɛrɛ o kɔfɛ an bɛ sɔrɔ k'u n'aw bila ka kuma d'accord karamɔgɔ Jalo karamɔgɔ Jalo i ka micro bila. karamɔgɔ Kuliji an ka foli bi aw ye kosɛbɛ kosɛbɛ ka daminɛ sanfɛ fɔ duguma an bɛ karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo ne kɔni donna baro kɔnɔ ka sanga ni n tun bɛ baara de la n nana so kɔnɔ n donna baro kɔnɔ vraiment nin baro in kɛra baro nafamaba ye an bɛ an balimakɛ ani an ka jɔnkɛ an b'a fo kosɛbɛ kosɛbɛ k'a jira k'a fɔ ko a b'a matigiw ka bila la tuma bɛɛ n'an y'a wele a bɛ boli ka na vraiment tuma dɔ la an bɛ sabara yɛrɛ de ɲini ka d'a ma sinon a bɛ boli ka na selankolon de an b'a fo o la kosɛbɛ k'a barikada ɲininkali caman kɔni tɛ ne fɛ fɔ foli yɔrɔ dɔ kɔri ka bila n kun b'a fɛ farafinw a ka se ka dɔɔnin fɔ an ye o la parce que a ye sako kuma min fɔ sa kɛra anw jugu ye bi n'i ko sa bɛɛ bɛ girin kabako caman dun ne yɛrɛ y'o kɔlɔsi sa la ka sa ye k'a salen don a yɛrɛ ma ten ne ma deli k'o ye fɔlɔ an y'a ye k'a fɔ ko an bɛnbaw ye saya le mot saya u y'a ta k'a da sa de la o kɔfɛ ne y'a ye diɲɛ koba fɛn o fɛn i bɛ taa sɔrɔ sa de bɛ a fin na
o la i b'a ye k'a fɔ ko an ka masala bonda ninnu caman bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ surtout marakabida munna sa munna Egypte sa munna diɲɛ dɔfɔkɔrɔ bɛɛ lajɛlen na sa mais sa kɛra anw bolo bi n'an y'a ye an bɛ sin fɛn fɔlɔ min ma o ye bere ye n balimaw nin yɔrɔ in bɛ ne sɛgɛn kosɛbɛ ka hɛn dɔ bila i ni danfɛnɲɔgɔn dɔ cɛ n'i y'a ye cogoya o cogoya la fagali dɔrɔn bon vraiment ni kun sera ka dɔ walawala a la a ka di ne ye kosɛbɛ ne kɔni ma sa fara n juguw ka cogo si la wa k'a ye k'a faga ten ne y'o bɔ n ka ko la quoi vraiment ne yɛrɛ ka faamu de ye n sama ka bɔ o kɔnɔ n ka foli b'i ye kosɛbɛ karamɔgɔ i ni ce. Jalo ni fila ɲininkali ye mɛnɛ c'est normal n'aw bɛ ŋmaɲan kɔnɔ aw ni baganw jagoya ye sa ko bɛ gɛlɛya i ma o ye tiɲɛ ye dɛ ni sa ka tɔɔrɔ bɛ se mɔgɔ a se filaw fɔlɔ de ma tu kɔnɔ ye Jalo nin diyara n ye k'an to ɲɔgɔn ye n b'i yɛrɛ fo k'i bolo kɔrɔta an tɛ kuma la kuma bɛɛ mɛ an bɛ layivu caman na mɛ n b'i jɔyɔrɔ ye layivu ninnu kɔnɔ i b'an ka konbow jɔyɔrɔ la bi i ni cakɛɲɔgɔn tɔ bɛɛ lajɛlen kuliji yɛrɛ ka layivu kan panɛli kɔni aw sara t'an bolo kuma laban kumaw la sa an n'o foliw kɛ u dan ma i ye min fɔ nin ye i ye dɔ fɔ a la Bimba kɔrɔmanw ye hali saya in tɔgɔ da sa de la parce que tɔgɔ caman b'an fɛ an ka sɔlɔ min dɔn ya spiritualité kɔnɔ a bɛ ta sunkun dɔrɔn de ma fɛn minnu bɛ cogo minnu na sunkun kɔnɔ u b'olu de sawuraw lajɛ k'a misali kɛ an tɛna don kun min na u ye saya min bɛ ka fɔ mun na a tɔgɔ tara sa la an tɛna don détail bɛɛ la hali n'a y'a sɔrɔ sa bɛ a foroko kɔrɔ min bila an b'a fɔ ma ko mi k'a foroko kɔrɔ bila a ka kuraya tuguni misali in tara o de kan k'a fɔ an bɛnba kɔrɔmanw olu tɛ tunu dɛ u bɛ sawura kɔrɔ de bila a ka kura ta tuguni ka na o misali de tara sa la k'a tɔgɔ da o la ko saya ayiwa munna sa halisa mɔgɔ caman ma faamuya sa b'an bɛnba kɔrɔmanw ka tamasiyɛn sɔlɔmidɔya tamasiyɛnw cɛ ma cogo min na an b'a fɔ ma les symboles visibles de la spiritualité tubabukan yɔrɔ dɔw yɛrɛ bɛ yen olu b'a wele ko la zoomorphie ko ka fɛnw tamasiyɛn danfɛnw na spiritualité kɔnɔ sa b'o kɔnɔ cogo min panfɛn dɔw bɛ yen ko duga le vautour royal o fana b'a kɔnɔ ten mɔgɔ caman bɛ lafili i bɛ pharaon dɔw ye kunkolo dɔw b'u ten kan sa b'a la mɛ banfula min b'u kun na vautour royal n'o ye duga masa fana kunkolo ye o fana b'o la bere dɔw bɛ k'u bolo duga masa kunkolo dɛsɛlen de bɛ ka sculpter k'a kɛ o berew ye duga masa bɛ sanfɛ a bɛ jɔyɔrɔ min fa sa bɛ duguma k'o jɔyɔrɔ kelen fa wa kɔnɔ pan kamana ani fofo disi kan n'o ye reptile ye ninnu bɛɛ de bɛ bɔ fan kelen kɔnɔ koyi n'i ye an ka dɔnnikɛla yɛrɛw ta k'u ɲininka minnu ka dɔnni ɲɛsinna espèces danfɛnw ka funteni ka dugukolo la fo ka na se dinosaure tile ma dinosaure minnu ka kɔrɔ dinosaure bɛɛ ye kolomafɛnw na a caman de ye nin reptiles ani pan kamanaw ye les oiseaux dɔw bɛ fa ni ba la dɔ ye san kɛnɛ minɛ k'o don a kama kɔrɔ dɔ ye dugumala kɛnɛ minɛ k'o don a kama kɔrɔ n'a ka dɔnni ye i y'a faamuya ni u ka sijantigiya ye fo ka na kɔrɔlen da duga tɔgɔ kan ko duga kɔrɔ ou bien ko kɔnɔ kɔrɔlen de ye duga ye ale tamasiyɛn yɛrɛ kɛra a ka kɔrɔ ye o cogoya kelen na i filɛ k'a fɔ k'i ɲɛ ma sa yɛrɛ ye ko nin y'a suya yɛrɛ ma ten e ma tigɛli daya la i ma jɔgili daya la i ma ferekelen fɛn dɔ la min y'a faga ou bien fɛn wɛrɛ y'a minɛ k'a dun ou bien k'a tigɛ k'a b'a dun o ka suma o b'a ka sijantigiya fɔ a bɛ folobɔ min kɛ nin ye a ka sijantigiya gundo de bɛ o kɔnɔ sa bɛ kɔrɔ fo k'a fiyɛ k'a sɔrɔ fɛn ma sɔrɔ o de la wali sunɔgɔ ko sa dogolen de bɛ kɔgɔ a bɛ kɔrɔ k'a fiyɛ san kɛmɛ yirika ko bɛ se ka fiyɛ sako la olu ni duga ninnu an kamanakaw danfɛn kamana pan kamanaw bɛɛ bɛ bɔ fɛn kelenw na fɛn suguya kelenw don diɲɛ danfɛn fɔlɔw la maintenant i ye wagadu bida saba tɔgɔ fɔ o matara in dɛ ka matara ɲɛsin o saba in ma u bɔra ni o de ye misira jamana kan Égypte n'i ye anw bɛnba kɔrɔma pharaon ye n'o ye firawunaw ye
diɲɛ senko la i dan ye senko la ye halisa an ma kun u la masakɛ dɔ mana diɲɛ so sigi la min kun u la se la fanga ko tɛ dɛ mara ko tɛ dɛ se de ko don fɛn min kun se b'u ye n'u kun ye baara kɛ n'o ye siya wɛrɛ kun tɛ wuruki anw kɛrɛfɛ o masakɛ dɔ ma tɛmɛ min ma tasi bila kɛ ka taa sa ba ka nin ma sabula solo min don an yɛrɛ kɔnɔ yen anw ka bato sobaw kɔnɔ yen k'a daminɛ wasɛti tanbulu la an b'a fɔ min ma ko wasa bato soba wasɛti an b'o yɛlɛma bamanankan na ko wasa y'a ye ka na se abi dɔ ninnu ma yɔrɔ ɲɛgɛn ye t'a la ɲɛ ka yeli égyptiens ka ɲɛgɛn na an bɛnba kɔrɔmaw ye ɲɛgɛn minnu kɛ pyramides ni gɔrɔtuw kɔnɔ k'a ye k'a la wasa i b'o ye abi dɔ de dɔw bɛ k'a fɔ ko sukubu volantes ni avions ni chars kɔnbaw ja minnu bɛ ka ye a bɛɛ bɛ ka ye abi dɔ in de fɛn kɔnɔ yen wa ye paruwaw bɛ yen kuluwow bɛ yen kilomɛtiri 100 ni kɔ a desɛnw b'a ka sa ɲɛfɔ a kan yen y'a ye o kɔrɔ ye mun ye n'o bɛnba kɔrɔmaw firikɛlen u kan invasion ka firi u kan i y'a faamuya Ikzosiw ni Mesopotamienka ninnu n'o Iraki jamana mɔgɔ jɛmani ninnu ye firikɛlen u kan ni mɔgɔw jɛnsɛnna fan kelen min nana anw fan fɛ olu de nana ni sarabato kelen ɲɛ yan anw bɛnba kɔrɔma jigi fakoli kɔrɔma min bɛ fɔ a ka gundo dɔ la belebeleba kun ye nin fɛn saba ye sa ni suruku ni duga ka san n'a ka san tigɛ an ka dɔnnikɛlaw baw ko k'a gundo tun bɛ masa minnu bolo yan k'u tun b'a kɛ ni nin fɛn saba in de suruku sa ani duga o kɔrɔ mun ye i y'a fɔ cogo cogo dɔɔnin kunda i y'a fɔ cogo cogo spiritualité kunda i bɛ taa sa sɔrɔ a kɔnɔ bi mangoya bɛ siri sa la kɛ sabula mɔgɔ dɔw de nana minnu taara bɔ an bɛnba kɔrɔmaw baarakɛyɔrɔ kɔrɔ kan misira jamana kan n'o ye Égypte ka tɔmɔni kɛ o baarakɛ n'o la ka na n'a ye olu ye fɛn minnu ye u baarakɛ n'o la k'o jɔda ka bon u y'a essayer k'o de dalafaga ka bɔgɔ k'o kan ka mangoya kasa duruntu o nɔfɛ k'anw na ban o la sabula olu la kununa f'anw ka sunɔgɔ n'o tɛ tiɲɛ tabaga bɛ nɛgɛ a ka tiɲɛ nɔfɛ a b'a ka tiɲɛ réclamer dɛ o de la u ye fɛɛrɛ kɛ k'anw mabɔ ninnu na dɔɔnin dɔɔnin n'o tɛ Napoléon ka expédition de sen fɛ juste encore entre 17e 18e siècle kɔnɔ ka na expédition de sen fɛ u sera ka tɔmɔni kɛ anw bɛnba kɔrɔmaw kɔ ka nin fɛn ninnu faamu k'a consigner u yɛrɛ ka tɔgɔw la ka tɔgɔw n'a fɛn falen k'u fara ɲɔgɔn kan ka na n'u fɛn ye ka kabako lamaga diɲɛ ka kabaw la ka diɲɛmɔgɔw ka seko ni dɔnko la k'a sɔrɔ a taara yen de ka na u sina k'o waati tɔgɔ ta ten ko le siècle des lumières les révolutions scientifiques et techniques du 18e, du 17e et du 18e siècle. Au moment où révolution, au progrès scientifique et technique, au siècle des Lumières, au bora sans faire des canachons, au lukanwa ou au borami. Au bora ou fanfin, au de kama, moi mon yo tomo, Napoléon ga jama kulu la kanani oye, au lieu mon yo mako, ke kuluni do e komotoni do e ko franc-maçonnerie. Au franc-maçonnerie ou kata machine, folo do e sae. Ali sans. O ka loge u kɔnɔ yen réseau ka kuma baw tɛ mɔgɔ minnu don o karaw ka gɛlɛn cogo min na maloya t'u la ten u kɛ ka di ka tɔn min bɛ ka commencer ka bɔ a yɛrɛ kalama u b'i dalafaga cogo ɲini de n'o tɛ u ka symbole fɔlɔ tun ye sa ye halisa u bugulen b'a kan yen salabato b'u fɛ yen suruku kɔni t'u ka jɛ la bakɔrɔni bilara suruku nɔ la bakɔrɔni la bato in b'u fɛ yen i y'a faamuya duga fɛnɛ t'u ka jamana sigi fɛn ye u ye fɛn dɔ fɛnɛ bila duga ni y'u ka drapeau baw ni fɛnw i bɛ égliw de y'a kan hali Amérique ka fo ka bɛ diɲɛ minɛ n'a tɔgɔ ye nin taga ka drapeau n'a ka armoire lajɛ an'u ka nantigiw ka jɔnjɔnw n'u ka drapeau ye i bɛ taa égliw de y'u kan grɛkiw y'u ka grɛkiya kɛ romains k'u ka romain kɛ u tun bɛ église de y'u ka fɛnw kan kana mangoya kasa duruntu sanfɛ bi fo u ka gafew kɔnɔ a yirala k'a fɔ an fadama n'an bahaw ye u danbaga sɔsɔli min kɛ ko olu tɛ koyi ko sa de y'o kɛ ko fɛn dɔ de y'a yɛrɛ yɛlɛma ka kɛ sa ye o fɛn min yɛrɛ yɛlɛma ka kɛ sa ye o fɛn tɔgɔ dɔnnen don o yɔrɔ dɔnnen don fɔ an bɛ t'o bon yɔrɔ dɔ la bi aw tɛ sa ka manja segin a ma a ka t'o fɛn kama wa a y'i yɛrɛ k'a ye o kɔrɔ tɛ k'ale de ye sa ye o donc an b'o faamuya o yɔrɔ la sa ka mangoya tɛ dɔwɛrɛ ye sa b'an ka spiritualité min cɛ ma an ka lasɔmini na an ka fɛn caman de gulonnen bɛ sa ko in na donc fo ka sa kɛlɛ nin cogoya kelen de la ka firawunaw ka u ka seko n'u ka dɔnko an'u ka dalaja n'u mɔlɔn o kɛlɛcogo ɲini u y'o mangoya gafe u nana ka na hali sini sɔgɔma o siraw bɛ yen o dangali dɔrɔn k'a danga i bɛ sela kan de i b'a danga an y'o fɔ yan ka tɛmɛ an b'a dɔn
o mangoya min bɛ firawuna ko tɛ dɛ firawuna de bɛ farafin ka senko la représenté farafin ye mara min kɛ ka dɔnni min kɛ fo bi a ma tunu dɛ o mara kelen n'o dɔnni kelen de filɛ u bolo a ma tunu peinture kuraw de kɛra la ka sawuraw yɛlɛma ka sugu falen mais a kelen in de don donc a minɛli kɔfɛ anw na an bɛ ban a la cogo min na an dusukun ni yeɲala la hali n'a tɔgɔ fɔra dɔw ye sisan u b'a fɔ ko awuzubilayi hali sisan ni firawuna tɔgɔ fɔra dɔw ye u b'a dangali kan don a ma o firawuna ye ne tɛ n'o fɔ ye an fɛn fɛn bɛ kɛnɛ kan an bɛ golofiya cɛsiri la anw de ko don n'o tɛ firawuna mɔgɔ 100 yiri kan aw nana mɔgɔ 1 pe ta tɔgɔ ma ko firawuna ala ka dimi b'a kan a kɛ tan mais tɔgɔ ma se ka sɔrɔ a la donc o bɛ cogo min na dɛ sa kelen in b'o cogoya kelen de la anw ka bamananya kɔnɔ yan sa bɛ min ye n'i da magara la dɔnnikɛlaw donmaw ni somaw u tulo b'an na i bɛ gundo dɔ fɔ min cɛman ye an da tɛna s'o ma mais a bɛ hali sisan an ka somaya gundo jujɔn a b'a kɔnɔ hali an filɛ yɔrɔ min na sisan dɔnni min don dɔnni in ka bon fo k'a dama tɛmɛ sa bɛ kɛ ka baara minnu kɛ sa bɛ kɛ ka laɲini minnu kɛ a dɔnni gundo ka bon fo k'a dama tɛmɛ nka olu ye kuma wɛrɛw ye donc kuma lasurunya ye kuma fangɛ fɔ ne y'a dafa dɔrɔn de munna ka ɲɛsin sa ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la a laɲini filɛ nin sinon danfɛnw bɛ yen olu ka wagasi baga ka bon ni sa ka kini ye olu tɔgɔ ma fɔ danfɛnw bɛ yen olu bɛ se ka tasuma bila kungo kunturu la koyi o danfɛnw bɛ yen o bɛ ngɔbɔnin kunda a bɛ tasuma de fiyɛ ka bɔ nin si tɔgɔ ma fɔ sa de taara a tɔgɔ ma mais o kuma wɛrɛ a kɛra kun jɔnjɔn min kama dɛ a bɛ ka spiritualité ni lɔnko ni seko min représente o kɛlɛtɔ de don à travers les serpents ka bɔ kuma la ka dan a bɛɛ tɛ se k'a fɔ don kelen karamɔgɔ kuma ɲɛna vraiment kuma ɲɛna an b'a essayer ka a kɛra wasa ye faamuyaliba sɔrɔ a la ok Maki Jara ɲininkali dɔ tun b'i bolo wa awɔ karamɔgɔ ɲininkali dɔ bɛ n bolo o tɛ fo karamɔgɔw minnu bɛ demande arama ma jɛ ne ka question ye bɛɛ bɛ wasa sɔrɔ a la s'il te plaît n bolo bɛ dugu la o ye karamɔgɔw n karamɔgɔ Modibo Fakoli Dunbiya i dansogo i ni ko an b'i fo ka i bolo fila kɔrɔta ko i dansogo i ni ko i Dunbiya ka don kuma na ka foli lase panel ka mɔgɔ bɛɛ ma ka daminɛ karamɔgɔ Kulji yɛrɛ la Altesse ne yɛrɛ bɛnkɛ Andal Jalo ani ne yɛrɛ ba Desamon foli b'u bɛɛ lajɛlen karamɔgɔ Arama i dansogo ni ko karamɔgɔ ɲininkali kelen dɔrɔn de tun bɛ ne bolo ka k'i ma parce que an delila ka baro dɔ kɛ an delila ka baro dɔ k'a kan nka ka di nin kɛnɛ in kan yan an k'an da sa yɔrɔnin ma i ka dɔɔnin fɔ a la walasa bɛɛ ka wasa sɔrɔ komi karamɔgɔ anw ye ko an bɛ kɛlɛ in na a bɛ san damadɔ bɔ sa mankanw ka ca ayiwa ni ko dun daminɛna maa sugu bɛɛ bɛ na don aw la an b'a mɛn an karamɔgɔw da ko bamaden bɛɛ ti k'a yɛrɛ dɔw bɛ kɛ koro ye dɔw bɛ kɛ kana ye dɔw yɛrɛ bɛ kɛ basa ye karamɔgɔ n'i y'a ye se kɛra anw yɛrɛ la n'i y'an ka dɔfɔw lajɛ maa minnu nana ka na binkani kɛ anw kan ka na se anw na karamɔgɔ u m'a kɛ frontalement u ye anw kɛrɛfɛ misi dɔw de minɛ misi gerema dɔw k'olu bila anw na anw filɛ an dɔ ye u sɔrɔla k'u gere suwara na karamɔgɔ ne tun bɛ fɛ ka ɲininkali min k'i la an bɛ nin liti mun na bɛɛ b'a la bi maa sugu ka ca na ayiwa bunbunmɔgɔw b'an na bunbunmɔgɔw olu b'an na minnu ko olu mago tɛ foyi la wa banjabulaw fana b'an na dɔw bɛ yen olu bolo ko n'i kɛra kamiti ye ka ban ko an ka baw labila ko bɛɛ k'i sago de kɛ sisan karamɔgɔ ladilikan jumɛn de bɛ e bolo ka ɲɛsin kamiti bɛɛ ma ani laselikɛla bɛɛ ma walasa mɔgɔw ka mɔgɔ ninnu faamu ani an jugu minnu bɛ yen n'u n'an bɛɛ ye suguya kelenw ye anw yɛrɛ bolo an ye suguya kelen ye nka u bɛ na ka na sɔgɔyɔrɔ ɲinana na walasa k'a sɔrɔ karamɔgɔ o dɔrɔn de bolo karamɔgɔ n'a sɔrɔ an bɛ se ka fɛɛrɛ min tigɛ o kama kosɛbɛ nin diyara n ye Jara o de la n ye foli kɛ a ma se ka bɛɛ tɔgɔ fɔ n ko mɔgɔ kana jigin na sinon foli dɔ tun kan ka daminɛ i fɛnɛ la Maki Jara e ni ne bɛ ɲɔgɔn bolo kabi Facebook kan a bɛ ne ka san 10 bɔ sa dɛ nka publication si ma fɔ i kɔ
an bɛ fɛn caman fɔ yan olu fɔra ka tɛmɛ bi fo a b'o bɔ kosɛbɛ kanuɲɔgɔnya ni balimaya la ɲininkali in diyara ne ye o de la y'a ye n ko kumakuncɛ kumaw la an tun bɛna fɛn dɔw fɔ ni ɲininkali b'a kɔnɔ an bɛ cɛsiri baara min na ni diɲɛ cɛsiri bɛɛ lajɛlen ye kelen ye a bɛ komi ni den bangera n'a ko k'a bɛ wuli waati min na k'i tɔgɔma a bɛ gɛlɛya minnu sɔrɔ kamitiya in ye fɛn ye nin ye renaissance de ye bangeli kura ka nimaya kura sɔlɔmiya kura nin y'o de ye benba kɔrɔma minnu tagara u ye minnu na maloya ka minnu ɲankata ka ko caman da u kan f'u muɲuna f'u ko k'u bɛ tila ka na olu nalen de ye an ye an tɛ diinɛ kɔnturu la an tɛ mɔgɔ kɔnturu la an bɛ k'an yɛrɛ de ɲini an tun bɛ cogo min kunu ko ka fisa ni bi ye ko mun b'an bali ka kɛ ten an b'o de cɛsiri la o ye diyagoya ni fin de ye tɔw y'o de kɛ olu de filɛ ka kɛnɛ minɛ an fɛnɛ bɛ n'o de kɛ ka an jɔyɔrɔ bin faga diɲɛ so sigi in na a ma nɔgɔn ni den bɛ ɲin bɔ la ɲinden fɔlɔ kabi a bɛ sogobu la a kun ma bɔ fɔlɔ den bɛ bana fari bɛ kalaya a bɛ na wolo mun na fɔnɔ bɛ taa wolo bojikɛ la fo ba bɛ kamana gan n'a ye furaw ni fɛnw bɛ kɛ o tuma ɲinden fɔlɔ bɛ bɔ filanan bɔli o ɲangata fanga tɛ bonya komi fɔlɔ sabanan yɛrɛ fɛnɛ degun tɛ bonya komi filanan naaninan bɛ ten fo ka na da fa ɲinden 32 a tɛ bɔ a tɔ si kalama anw b'an ka ɲin bɔ de la tan o ɲin bɔ kɔnɔ degun caman b'a kɔnɔ kamitiya min bɛ ka ne siran a bɛ ni ka kɛ phénomène de mode ye o de kama aw ka live in baw fo k'aw bolo kɔrɔ ta yan ka mɔgɔw la tilen lɔni piyɔ ni dɔnko piyɔ ka karamɔgɔw wele minnu bɛ ka kɛlɛ plateau wɛrɛw kan dɛ kamiti plateau de ko don ka karamɔgɔw wele minnu bɛ ka kɛlɛ groupe wɛrɛw kan whatsapp groupe de ko don magi ɲɛ kale ye ne bɛ whatsapp groupe caman ba kan whatsapp groupe bɛ yen u b'a fɔ ma ko censure b'o groupe kan ka kuma ta ja minnu bɛ bila yen audio minnu bɛ bila yen mɛnkanw ani yeta minnu bɛ bila yen o ye mɔgɔ damadamanin dɔrɔn de ye a dagalen tɛ e tɔgɔ ka fɔ yen i dɔnnen don n'i ka cɛsiri ye nka olu ko de ko il faut pas leur faire de l'ombre e ja man ka da olu ja kan parce que olu ye kamitiya in faamuya k'a kɛ mun ye yɛrɛmakaran maki tɔgɔ ɲini fanga de bonyalen bɛ kamitiya kɔnɔ bi fo k'a dama tɛmɛ mɔgɔw tɛ ka lɔnni yɛrɛ ɲini bilen la philosophie pharaonique de la nanga écouteur fallait entre temps ate kuma bali ni la philosophie pharaonique de Théophile Obenga kala ana ye bara minnu kɛ langi kan mais i bɛ se ka kalo kelen kɛ nin livre kan i tɛ tila i y'a faamuya kalo kelen i b'a livre kan i tɛ tila an ka t'o livre ɲini Cheikh Anta Diop ka livre tɔw bɛ an k'o ɲini les religions dites révélées de Dumbi Fakoli an ka t'u ɲini an ka taa o mutu bɛ ka livre ɲini an ka dɔɔnin kalan mais maki an b'an ka live la an b'an ka vocaliw bila whatsapp kan e b'o ta k'o jɔsi ka musikɛnin dɔw don o kɔrɔ ka fan dɔw tigɛ ka fan dɔw tugu k'i tɔgɔ da o la ko e fɛnɛ kɛra kamiti karamɔgɔ ye an ka sadiki n'an m'an tɛgɛ da sumuni kan k'a ci a bɛ seri an ɲɛ la ɲɛfɛ dɛ kelen infiltration ye tiɲɛ ye mɔgɔ dɔw y'u to chrétienya la dɔrɔn ka kamitiya la sɔrɔ dɔw y'u to silamɛya fiye la ka na kamitiya la sɔrɔ mais olu ma tɛmɛ karamɔgɔ si fɛ olu bɛ ka mun kɛ ka taa dɔ tigɛ silamɛya la ka n'o kala k'o tugun kamitiya la ka dɔ tigɛ chrétienya la ka n'o dɔ tigɛ k'o tugun kamitiya la dɔw b'an cɛma olu bɛ psychanalyse dɔrɔn de kɔnɔ mɔgɔw b'an cɛma olu ye u b'a fɔ ma ko développement personnel tigilamɔgɔ olu bɛ ka tubabuw ka yɛrɛ wurukiya ta ka na o adapter kamitiya la or que nin caman bɛ individualisme de kɔfɔ i yɛrɛ kun makaranni dɔrɔn donc n bɛ se ka mun f'i ɲɛna kunbɛn cogo bɛ nin ko in na aw filɛ baara min na bi kuluji ka live o ye mɔgɔ ja o ma mɔgɔ ja kuluji ka live in ye jama min kafo yan dɔɔni an tɛ yan mɔgɔ bolofɛn nɔfɛ dɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan bolofɛn ko tɛ fɛn ko tɛ c'est tout sauf intéressé sur le plan matériel et financier dɔɔni nɔfɛ ko an k'a fɔ jama ye jama kana mɔ nin live ma kini i mɔ nin live ma jama kana nin live in kɔkɔrɔma don dɔɔni piyɔ bɛ ka fɔ yan mɔgɔ ma bɔ mɔgɔ fɛnɛ na yan dɛ a bɛ silamɛw ta a bɛ chrétienw ta a bɛ kamitiw ta a bɛ bɛɛ lamɛn donc nin n'a ɲɔgɔn kurun de kan ka se ka taga wolo an b'a fɔ ma le haut conseil kamiti du Mali parce que ne ye groupe caman kɛ culture de la personnalité de b'a groupe kɔnɔ yen
ça dit ɲɛmɔgɔ de bɛ groupe la ne kunkolo ma diya administrateur ye ka n'i yɛrɛ sɛgɛn mais a ma dabɔ nin kama nin wolola tɔgɔ ɲini de la nin tɛ bɛnba kɔrɔmanw ka baara kɛ ka ɲi mais nin n'a ɲɔgɔn i ko ka solution min ɲɛna la an b'a daminɛ yan live la parce que nin ye mun ye an b'a fɔ min ma ko kolo kan ɲɛŋmɛ kɛnɛ kan live in y'o de y'an ka bamanankan na ne bɛ fɛn caman fɔ yan hali ni mɔgɔ ye nin enregistré ka taa tigɛ a lamɛnbaga ka ca ni mɔgɔ 300 ye kaban yɛlɛma cogo t'a la ne kamitu y'an senkɔrɔ ne Moribo Dunbiya ka laseli tɛmɛnenw na 2014 2015 2016 u ye parti dɔ ta la yɔrɔ minnu ka farin n'a bɛ taa don diinɛ wɛrɛw ka terrain kan ka se hakɛ dɔ la fo cybercriminalité b'a kɛlɛ la bi u y'o parti dɔrɔn de tigɛ u bɛ k'o partager o kuma fɔra ka da kuma wɛrɛ minnu kan u b'o dogo ni tigi kamiti tɔgɔ de b'a la an b'a dɔn mɔgɔ caman b'a dɔn ale ka baara fɛnɛ bɛnnen don o ma sabula a b'ale kɔnɔ k'a fɔ ɲɛmɔgɔ in kan ka kelen minɛ ou bien kuma minnu daw ka farin ou bien minnu kumakanw bɛ se yɔrɔ jan olu kan ka kelen minɛ ka t'u bila soju la wusu la yen jasa kɛnɛ ka di olu ma o baarakɛbaaw b'anw cɛ ma anw tɛ kuma don bɛɛ dɛ mais kamiti fu an b'a fɔ ma ko le faux kamita fu ani kamiti piyɔ an sigilen bɛ lamɛnni na an bɛ jateminɛ la i bɛ fɛn bɛɛ minɛ an na sa fo an ka jateminɛ an b'a jateminɛ baara la dɛ Maki c'est pour cela ma mɔgɔ ye panel kan yan ne bɛ se ka fiɲɛ fɔ mɔgɔ min na nin cɛsiri in kɔnɔ ka i bɛ fo yan a bɛ baara min na i bɛ baara min na Cheikh Anta Diop ka livre kelen ma se a baara hakɛ la fɔlɔ en termes de sensibilisation n kan tɛ baara in fanga ma dɛ Cheikh ye baara min kɛ Anta Diop ye baara min kɛ n ka taa fanga ma koyi n kan b'a impact de ma o i bɛ bɛn yan ne ninnu rencontré don min na physiquement an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min na ka baro kɛ ne mawura ne ko ne tɛ kuma nin dɔw kɔfɛ bilen quoi a banna quoi c'est à dire fɛn min danna a ye bulu bɔ ka ban a ye feere bɔ ka ban a ka ɲi ten Dumbi bɛ yɔrɔ min na bi n'a bɛ waso ni jɛkulu ye Mali la a bɛ waso ni aw ye dɛ donc Maki kuma in an b'a tɔ kɛ baro wɛrɛw ye ɲɛfɛ nka anw infiltrelen don e mɔgɔw sɔrɔla olu ye gɔrɔjɛgɛniyaw kɔ minɛ k'o ye kamitiya dɔ ye i y'a faamuya ka dɔ faga k'a muso ta o bɛ kamitiya in kɔnɔ o bɛ kamiti dɔw bolo k'o bɛ daga n tɛ ka kuma n kun fɛ dɛ n ye nin bɛɛ mɛn fɛn caman fɔra yan k'o bɛ kamitiya kɔnɔ en réalité minnu bɛ k'anw di an dun waraw de ma minnu bɛ kɔ kan n'olu y'a fɔ an ma ka dilan k'a dan an b'o faamuya mais i ni min yɛrɛ bɛ so kelen kɔnɔ ni nin y'o kuma kan ye i ka taga bolo ma i bɛ mun wɛrɛ fɔ bilen donc fura min b'a la o de ye kalan ye kɛnɛjɛ kan yan a ye dɔnni kɛbagaw wele ka na anw ye kalanden ni gansanw ye anw bɛna an da don baro la ten ka kunkurunin fɔ halisa dɔnni kɛbaga tɔ bɛ jamana in kɔnɔ Dunbi mana ni kamitiya ye Mali la o mɔgɔ caman k'o faamuya dɛ nka k'a fɔ k'a tɔgɔ de ye ko kamitiya o fɔlɔla Dunbi la yan mais a bɛ min bi a soma yɛlɛma la mun bɔra a ka baara la fo min farala kan fo bɛɛ k'o de dɔn n'i ye danfɛn jugu dan ka na ni hakilina jugu ye k'a don baara in kɔnɔ a bɛ ɲɛnamaya i kɔ yan i soma yɛlɛmali i su tɛ lafiya kɔnɔniw tɛ lafiya yan dɛ nin yɔrɔnin kuma ka jan n bɛ bɔ a kɔnɔ k'a tɔ to n kɔnɔ. D'accord. Karamɔgɔ Moribo Maki effectivement i ko k'i bɛna ɲininkali i dan sogoni ko i jara Maki i ye ɲininkali min kɛ ɲininkali nafa bonyana vraiment a fɔbaga y'a fɔ quoi a bɛnnen don Moribo da quoi i b'a dɔn baga de ne tɛ sɔn Maki ka kuma Maki e tɛ Maki dɔn n b'a dɔn duguma kosɛbɛ parce que voilà karamɔgɔ ye da dɔ yɔrɔnin min na vraiment kuma in bɛnnen don a da quoi parce que i b'a dɔn anw ye ne ni n ka kɛmiti ninnu an ye jateminɛ dɔ de kɛ quoi i b'a dɔn diɲɛ fɛn o fɛn n'i y'a daminɛ mɔgɔ dɔ de ye sira bɔ quoi an y'o de jateminɛ i b'a dɔn i mana dɔnni kɛ cogo o cogo i nana mɔgɔ minnu ye sira bɔ i ka kuma fɔ depuis 96 aw b'a la mɔgɔ caman b'a la anw na bi o y'a sɔrɔ olu ma bange quoi ka na olu sɔrɔ sira kan olu ye ko daminɛ e ka na fɔ k'a kɛ i yɛrɛ kɛ i n'a fɔ e de ye ɲɛmɔgɔ ye e de b'a dɔn ka olu kɛ bolo kɔfɛ fɛn ka olu kɛ i n'a fɔ e de ye cɛ ye ka tɛmɛ olu kan vraiment ne bolo o ye filiba ye quoi o ye fili yɛrɛ de ye quoi i ye mɔgɔ sɔrɔ sira o sira kan i b'a sɔrɔ bi anw bɛ ka kariya ka jafariya dɔw kɛ ka kuma dɔw fɔ en fait ni aw kun b'a daminɛ an kun tɛ kariya k'o fɔ quoi an kun tɛ kariya k'o kɛ quoi ni Dunbi Sira Musa ka fara e kan ka fara Fode Musa ninnu kan mais ne t'a dɔn e mana kɛ kemiti ye cogo o cogo Mali la
e bɛ se ka kemitiya kuma fɔ k'e ti taa bonya woro 10 di ninnu ma quoi n t'a dɔn o bɛ kɛ cogo min na quoi fo i bɛna fɔ k'i bɛ n'i sanga olu ma quoi fo i bɛna fɔ yɛrɛ k'a fɔ k'e yɛrɛ bɛ olu dɔnni cɛ quoi hali n'a sɔrɔ i b'u dɔnni cɛ quoi mais bon ne tɛ se ka o de faamu quoi o de kama souvent peut-être an tɛna don dɔ tɛ o dɔw la an ni mɔgɔ dɔw karila ɲɔgɔn na minnu bɛ na k'a fɔ k'olu bɛ olu la gosi quoi an tɛna se ka sɔn o ma parce que o ye ka hali n'i y'a lajɛ diinɛmɔgɔw nana ko in ta parce que diinɛmɔgɔw nana bɔ ko in kalama diinɛmɔgɔw nana ta k'a fɔ ko anw bɛ k'an yɛrɛ dissocier ka bɔ somaw ni donsow la k'an bɛɛ y'a so c'est comme an bɛ fɛ k'an yɛrɛ bɔ olu la o de kama n ye laadakɔrɔ ɲɛmɔgɔ n y'a wele yan k'a ɲininka n'a sɔrɔ est ce que différence bɛ anw ni ɲɔgɔn cɛ a ko différence foyi tɛ an ni ɲɔgɔn cɛ mais pourtant mɔgɔw de bɛ ka nin ko in kɛ f'u yɛrɛ hali sisan karamɔgɔw bɛ yan u tulo b'an na u bɛ fɔ ko tu de kɔfɛ fo n'a fɔra mɔgɔ wɔɔrɔ de bɛ yen minnu yɛrɛ bɛ ka kɛmɛtiya golo da ka da yɛrɛ kan u bɛ ka tila k'anw minɛ k'anw di diinɛmɔgɔw ma quoi vraiment ça fait mal mais souvent i tɛ se k'i yɛrɛ maîtriser mais n'aw y'a fɔ a bɛnnen anw bolo ko aw t'a kalama quoi vraiment n'aw b'a kalama vraiment a diyara n ye i y'a fɔ cogo min na an bɛ continuer toujours voilà a diyara n ye merci Dumiya vraiment nin yɔrɔ in diyara n ye jara make fɛnɛ k'a fɔ ɲininkali in na kosɛbɛ vraiment a diyara n ye ok cousin a bɛ ɲininkali suran quoi parce que heure sera ye heure tɛmɛna yɛrɛ o de kama demande minnu bɛ n tɛ se k'u ta cousin ɲininkali dɔ tun b'i bolo i b'a surunya quoi cousin kɔnɔma dɔ jɔn ka fɔlɔ karamɔgɔ Madu ni i bɛ ɲininkali kɛnɛ kan n b'a bila n kun na kan lamɛnbagaw bɛna faamuyali caman sɔrɔ i ye fɛn fɛn fɔ tan don question bɛ ne bolo o ye an ka système éducatif de ye comme vous êtes fonctionnaire de l'État bon est-ce que an ka système éducatif depuis 1960 à nos jours est-ce que an bɛ k'an yɛrɛ y'a kɔnɔ parce que an y'a ye tubabuw yɛrɛ bɛ ka système yɛlɛma san o san sisan filɛ nin o y'a kɛ alternance do kalan école la parce que ni denmisɛn ye 17 ans sɔrɔ u bɛ alternance kɛ ka 2 semaines kɛ baara la ka 2 semaines kɛ kalan na o b'a to denmisɛn bɛ orienté ka taa ka spécialité la o t'anw fɛ yen est-ce que a waati ma se ni mɔgɔ min bɛ lycée jɔ ni bɛ lycée ou université jɔ i ka n'a bɛ taa sɛnɛ ta fan fɛ gouvernement ka se ka yɔrɔ dɔ aménager écodenw ka se ka production kɛ yen nɔ o la n'i ye 10 000 étudiants orientés dans le domaine d'agriculture c'est au cas production annuelle a bɛ min don jamana kɔnɔ o ka fisa o kan kɛ yɔrɔ min o ye a daminɛ ni degeli voilà apprentissage m'a ye n'u bɔ ka se an ka système éducatif kɔnɔ n'i y'a sɔrɔ table ronde bɛ se ka kɛ u bɛ séminaire bɛ se ka kɛ o kan pour que jamanadenw ka faamu faamaw yɛrɛ k'o faamu k'a fɔ ko tiɲɛ don ka école jɔ ka kalan kɛ a kɔnɔ mais kalan nafama ni mɔgɔ bɛ technique kɛ appareil matériel technique ka se ka san ka bila école kɔnɔ denmisɛnw ka se k'u familiariser appareil ninnu na pour que u ka se ka développer ka fɛn créer parce que diɲɛ bɛ taa yɔrɔ min bi na o donni n'i tɛ fɛn dɔ bɛ tugu dɔn kodɔnbagaw kun de an ka miiri la farafin an de dɔnnibaga fɔlɔ ye an kana to laban na a bɛ dépend yɛrɛ de la an ka faama k'o faamu k'a fɔ an ka k'an yɛrɛ a fɔlɔ ye an k'an yɛrɛ dɔn an k'an yɛrɛ lakodɔn an k'an yɛrɛ dɔn dɔnniya min ye ko dɔnniya fɛn min ɲini a ka baara mais o ka fisa ni chômage ye n'i bɛ se ka min fɔ ka da nin kan an bɛ se k'o fɔ lamɛnbagaw k'o lamɛn pour que a ka kɛ solution ye voilà kuma ka gɛlɛn ma a bɛ hakɛ o diyara n ye a bɛ faamuya kuma laɲini ye faamu ye quoi sinon ne kɔni y'a faamu laɲini bɛ min nɔfɛ a faamuna an b'a fɔ ma ko la réforme de l'éducation voilà
i y'a fɔ cogo min qu'est-ce que k'a yɛlɛmana kalan kɛcogo min b'an fɛ yan est-ce k'a yɛlɛmana kabiri Modibo Keyita awɔ n'i ye a lajɛ i b'a ye k'a fɔ forme de yɛlɛmana dɔɔni mais fond a sawura yɛlɛmana mais laɲini min b'a duguma o b'a nɔ la quoi n bɛ cɛba dɔ tɔgɔ f'aw ye bi Ibrahima Tamagide Kebe Ibrahima Kebe an b'a fɔ ma ko Tamagide ni biographe bɛ Modibo Keyita la a ka biographe o y'ale ye Modibo Keyita clé yɛrɛ c'est à dire a ka régime anw ɲɛmɔgɔ an karanfa camarade Amadou Djikoronin Traoré an n'a tun bɛ ɲɔgɔn baro a tun bɛ to ka cours de sciences politiques di an ma a yɛrɛ ka so a dɔw la ne tun bɛ mobili ta ka bɔ Kayi samedi ka taa cours in na ka segin a dugujɛ mobili fɛ kari fɛ nka jɛɲɔgɔn min tora camarade a y'a gundo ni régime tagabolo gundo di cɛ min ma n'a b'a sen fila kan min denmisɛnniya la o ye Ibrahima Kebe ye n kan tɛ kamiti ko kuma ni fɛn wɛrɛ ma don min na n'an b'a fɛ ka baro kɛ Modibo kan ni sɔgɔlen bɛ cɛ min na k'an jigi da kan ni Amadou Djikoronin ka tiɲɛ b'a bolo o y'ale de ye a bɛ n'a fɔ aw ye A plus B ko Modibo Keyita tun y'a dabɔ kalan min kama k'o fana tun tɛ nin ye c'est-à-dire Amadou y'a seereya anw ye Modibo Keyita ka photo dɔ bɛ yen a jɔlen bɛ tableau la bere b'a bolo ko dɔw hakili ko y'a sɔrɔ a bɛ école karamɔgɔya la ko ayi dɛ o y'a sɔrɔ président yɛrɛ de la a tun bɛ ka cours d'économie de di a ka ministres ma tan Amadou ye kabako ye Amadou Djikoronin de tun b'a ka correspondance i y'a sɔrɔ o bɛ Mali librairie papeterie nationale kunna Amadou Djikoronin tubabukɛ min tun bɛ ka Modibo kalan économie na niveau maîtrisard doctorat plutôt o tubabukɛ ka n'a ye cours bila ka na Amadou b'a minɛ a b'a di Modibo ma Modibo b'a kalan exercice minnu b'a kɔnɔ a b'a traiter a b'a di Amadou ma Amadou bɛ taa bila poste fɛ k'a di tubabukɛ ma a b'a corriger a bɛ kura bila ka na ka kalan kɛ k'a ban k'a ka doctorat minɛ a la un instituteur ni kuma diyara an na première année ni seconde cycle école karamɔgɔ gansan de ko don a y'o min kalan k'o ban dɛ a sɔrɔla ka ministres de fara ɲɔgɔn kan même le ministre de l'agriculture a ko k'i yɛrɛ tɛ se ka agriculture yɛrɛ ministre de ma économie yɛrɛ kalan ale de tilara ale y'o min kalan sisan sani bɛɛ k'o ɲɔgɔn wari bɔ ka tɛmɛ o ɲɔgɔn sira fɛ ka t'i kalan ale y'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'o kalan kɛ u bɛɛ kun n t'a dɔn n'i bɛ ka laɲini ye a bɛ fɔ o de ma ko kalan sa an b'o de dɔn kalan ye Modibo kun nana ni kalan min ye a kun kɛlen don k'a fɔ ni denmisɛnnin bɔra école la an b'a fɔ minnu ma secteur professionnel a kun kɛlen don ka ba min don o la a kun m'o don kalan woyogoyalen ba min bɛ taa kuncɛ comptabilité ni n t'a tɔw si dɔn la non pratique dɛ les agronomes ka na se ingénieur ba tɔw ma a kun ye ba min don o kalan na o de y'a to an ka mɔgɔ kun fɔlɔ caman kabini an bɛ min wele yan bi ko 9e année niveau n'i tɛmɛna la ka se lycée ma dɔrɔn o b'a sɔrɔ i taara Russie ni Tchécoslovaquie ni Yougoslavie ni Chine ninnu na ka taga fɛn dɔ kalan in pratique la ka na an ka ingénieur kun tɛ ɲini bureau kɔnɔ parce que Mali kun b'a tu tigɛ bolo de k'a waati tu tun bɛ ka tigɛ nansara ye kɔ don min na a ye foro kɛnɛ ba to Modibo ɲɛ yan ka polisi fɔlɔw kalan ka gendarme fɔlɔw kalan ka doyen fɔlɔw kalan ka école karamɔgɔw kalan ka économistes kalan i ɲa bɛ fɛn fɛn na ni si kun tɛ yen bilen k'a bɛɛ bɔlɔ turu kura ye o kalan in kun laɲini y'o de ye o don nka u bɛ na Modibo ninnu lili bɔ don min na ka na ni Musa Fanga ye n'o ye Surasi Fanga ye kalan seginna a nɔkɔrɔ la i b'a fɔ Jules Ferry kun y'a laɲini cogo min na kalan tɔ kɛra kan kalan ye an bɛɛ ye kalan kɛ o de kɔnɔ fo ka n'an bɔ kafa sagalenw kan kafa minnu b'an na kunu o kɛra anw ka chance ye sisan an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye instruction de b'an fɛ yan il y a un ministère de l'enseignement mais éducation t'a kɔnɔ sini filɛ ka prévu yira diɲɛ bɛɛ la a b'a vidéo ye sɔrɔ a yeta mɛntaw ye bɔlɔlɔ kan kuma bɛɛ chinois denninw bɛ jardin d'enfant na u bɛ ka fɛnw démonter ka segin k'u monter u bɛ ka taa jardinw kɔnɔ ka nakɔw sɔn u bɛ k'o yiriw furakɛ u bɛ ka légumes ni fɛnw furakɛ ka se k'u labugu u bɛ ka so jɔ a maquette lamani jardin d'enfant kɔnɔ tabali ka ye a ye mɔgɔw ma o dɔw kabara k'a kaba ka na an ka farafindenninw na gosi ne ye Segu Dankɔrɔba école min bɛ Segu bi an b'a promoteur fo a ye commencé a ka liens bila n'i taara YouTube kan sisan i b'a ye l'école de l'excellence à Segu i y'a faamuya a ye taga mais ne y'o liens ta k'o bila a commentaire dɔw kɔrɔ nkaw bɛ ka waso ni chinois dennin n ko nin bɛ yan ka ban mais accompagné de tɛ
Denmisɛnninw san 3 kalan kɔfɛ u bɛ ordinateur démonter ka segin k'a monter o dɔrɔn tɛ dɛ ka se k'a dɔw dilan avec les matières d'ici fɛn dɔw bɛ ka dilan segu ye denmisɛnnin fitinin ma tɛmɛ san 10 kan fɛn dɔw bɛ ka dilan u bolo yen a ka bon hakili ma o école modèle de bɛ Chine cɛ kelen nana n'o ye Mali la yan n'an m'an kɔlɔsi sisan Lamini jamana ou bien farafin jamana wɛrɛw bɛ n'o lajɛ a ɲɔgɔn kɛra an fɛ yan Rwanda delila ka na anw ka fɛn dɔ lajɛ yan Rwanda premier o la bi donc i ye yɔrɔ min fɔ faut que réforme de ka kɛ assise ba dɔ de ka kɛ sur l'éducation k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye fɔlɔ éducation ni instruction bɛ enseignement danfara ye mun ye anw bɛ enseignement in dɔrɔn de kɔnɔ il est temps que an ka don éducation kɔnɔ l'éducation est plus pratique il faut les déboucher aux gens ni mɔgɔ tilara kalan na déboucher ye jumɛn ye bi ni taara anw ka sanfɛ kalanyɔrɔw la bi n'o ye université ye les facultés et autres i b'a jama bɛɛ labɔ k'a kɛ 100 ye i bɛ taa sɔrɔ ingénieur ye mɔgɔ 5 de ye mɔgɔ minnu bɛ taa an ka école fasti ENI na école d'ingénieur la mais i bɛ taa sɔrɔ minnu bɛ taga ENA dɔn in na i y'a faamuya n'o y'an ka faculté juridique sciences juridiques ni fɛnw ye olu ye mɔgɔ 90 de ye ko nin bɛɛ ka bɔ nin bɛɛ bɛ se ka kɛ juge ni avocat ni fɛnw ye wa FSJ faculté des sciences juridiques et économiques a ressortissant bɛ sɛ mara la Mali kɔnɔ bi o de ka ca ka san 30 bɛ kalan na bac plus 7 de bɛ bɔ ka tila ka taa sɛ mara kalan kura ye n'a kun daminɛ n'o la dun ka taa jɛgɛ mara kalan kura ye ni masaw b'an fɛ yan sɔmɔnɔ karamɔgɔw bɛ yan bozo karamɔgɔw bɛ yan i tɛ san 3 kɛ olu bolo n'u ma jɛgɛ gundo ta k'a d'i ma ça veut dire quoi il est temps an k'an kun tilennan dɔn anw bɛ mun nɔfɛ kalan in kɔfɛ de ne ko ne ye économiste ye mais an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye kɛ e ɲɔgɔn économiste tɛ mais i bɛ ka dɔ de ka nafolo tɔpɔtɔ n'o ma baara kɛ ka nafolo bila i ɲɛ dun donc il est temps an k'an denninw ladon sira dɔw fɛ cogo min na gouvernement y'u ta gouvernement m'u ta non seulement olu bɛna baara k'u yɛrɛ ye o tɛ dɛ olu de bɛ tila ka gouvernement ta ne hakili bɛ Cheikh Modibo Jara ka interview dɔ la waati min na a tɔgɔ bɛ diɲɛ bɛɛ da a tagalen NASA la ka opération Pathfinder k'a piloter fo ka taa planète Mars sécurité ni fɛnw kɛ robot ni fɛn minnu tagara yen n'a ale tun bɛ k'o piloter a ɲɛmɔgɔba de tun y'a ye a ma dogo mɔgɔ la navette spatiale la yen mais e b'a faamu cogo di Cheikh Modibo k'a dajɛ la k'ale bɔlen Mali la yan ka taa France a ye bourse sɔrɔ ka taa kalan kɛ France k'a ye fɛn fɛn kalan yan k'a bɛɛ bɔra ale kɔnɔ yen ko parce que technocratie ni bureaucratie dɔrɔn de b'olu fɛ yen mais ko ale kɛlen ka ni appel d'offre mɛn don min na k'a fɔ ko poste dɔw bɛ NASA la ale ye présenté don min na a bonyana ale hakili ma ale écoleden France écoleden kalantɔ k'ale bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ nin ko la mais ko américains y'a wele ka na de u ye seko ni dɔnko de da kɛnɛ kan comme épreuve olu ye diplôme mɔntɔn k'a da kɛrɛfɛ o filɛ o lahɔrɔma de kɔnɔ n'a fɔra sisan ko État mago bɛ jɛmɛ fɔlaw la u bɛ taa Amérique bɛɛ sɔnnen don mɔgɔ min ye jɛmɛ fɔla u b'o de ta ka n'o lasigi salle kɔnɔ aw minnu bɛ jɛmɛ fɔ aw minnu y'aw présenté aw bɛ na aw bɛ diplôme de bɛɛ la bɛɛ b'i ka diplôme da kɛrɛfɛ aw bɛ don kelen kelen cɛ bɛ jɛmɛ ta k'a d'i ma i b'a fɔ a b'a noter cɛ bɛna bɔ ni mɔgɔ min tɔgɔ ye ko nin de bɛ se ni bɛɛ ye jɛmɛ fɔ la i ka diplôme tɛ lajɛ dɛ o de bɛ ta o de b'anw jɛ yan bi je pense que i bɛ ka min fɔ ni jugu b'an ka kalan na fɔlɔ ye diplôme ye yan dɛ des bac plus 20 médecine na u tɛ se ka ɲi bɔ han anw ka bac plus 30 de bɛ yen bi a caman yɛlɛmana ka taa kɛ mori de ye u bɛ moriya bulon de kɔnɔ kura ye mais a ye mun ɲɛ bon nin ye baro ye komi an sera a kuncɛyɔrɔ la i ye min fɔ Modibo tun y'a daminɛ lancé min kan nin to ye effectivement voilà kuma b'a bolo Kulji ok merci beaucoup karamɔgɔ kuma ɲɛna ok Daw kuma dɔ b'i bolo walima ɲininkali b'i bolo ka ɲɛsin karamɔgɔ ma parce que an bɛ fɛ ka bila wagati yɛrɛ tɛmɛna a mɛnna waati ko kɔni tɛ tuguni sa fulakɛ ye i ma jɔ i ka masakɛ de bɛ sanfɛ e b'i girin ka taa min an dal ka mikoro ne ka masakɛ ye jɔn ye karamɔgɔ karamɔgɔ k'i fo kɛra fila ninnu ka da ka gɛlɛn an tɛ foyi ye bere kunkuruntigi kɔ ayi an ma jigin a la a bɛ facɛ baara de la Modibo Ibrahim Kebe ka livre in photo filɛ nin ye quoi n bɛ k'a yira parce que ne kɔni ma kalan daminɛ fɔlɔ mais a livre kɔni bɛ n bolo quoi a ye min sɛbɛn Modibo kan très bien Tabagide kɔni Ibrahima Tabagide nin fana ye cɛba dɔ ye awɔ a wele don min na live in na yan a wele don min na vraiment karamɔgɔ ne yɛrɛ tun bɛ a tɔgɔ bɔra n kɔnɔ n'i ye kuma fɔ yanni maa k'i k'a fɔ n kun bɛ parce que mɔgɔw k'a dɔn fana an bɛ invité caman wele yan nɔ Modibo mun filɛ yan Modibo de bɛ kɛ sababu ye ka
ani mɔgɔ caman don ɲɔgɔn na fana quoi faut que mɔgɔw fana mɔgɔ minnu a jilajalen don vraiment live in ko in na quoi d'accord Daw kuma b'i bolo vraiment ne kɔni ne bɛ aw fo ka aw ka laseliw bolo kɔrɔta k'a fɔ karamɔgɔ Modibo Fakoli Dunbiya ye ko comme ale yɛrɛ da ko ale yɛrɛ ye kalandeni ye o baasi tɛ nka kɔlɔsilikɛla jateminɛkɛla kɔni ye dɔɔnikɛla ye a ye da sera kuma caman ma min yi ne yɛrɛ bɔ cogoya la n kun tigɛ degun don nka ɲininkali min bɛ ne bolo dɔrɔn ka kuma kuncɛ kuma la sisan ka maaya sigi a minɛn kɔnɔ an ka kumakanw sɛbɛnni cogoyaw la ale ni ka an denw yɛrɛ danbeya o jogodenw ma o bulo minnu bɛ yen e ye garizɛgɛ ɲumanba sɔrɔ k'i denw bila o sira kan nin waati kɔnɔ ne ka laɲini min ye sisan ni i bɛna i ka kuma kun cɛ maa caman de fana bulon b'u bolo a kɛra an ka furu kɛcogow ye an y'o o bulon ye jibɔn fana an y'o ye komi don bɛɛ fana tɛ foroba jibɔn ye hali bi jama caman makoya b'a la mɔgɔ caman makoya b'a la a kumakan ninnu fanga mun b'a la jama y'a mɛn maa miliyɔn caman de ye a kumakan mɛn ɲininkali min b'u bolo ka na waati bɛɛ tɛ ko an dɔw bɛ kɔ kan an tɛ Mali kɔnɔ nka an ni Mali man jan aw minnu bɛ o yɔrɔw dɔn ka sira don mɔgɔw kɔrɔ i tari o bɛ kɛ cogo di bɛɛ ka se ka a dɔn ne kɔni bɛ kɔ kan tungarange ka ca maliyɛn na a ka ca golofin na golofin bɛ taama dɔ taamana ka furu kɛ kɔ kan ka denw sɔrɔ yen nka a ka nin laseli b'a to nin bɛɛ lajɛlen hakili jigira so la nin bɛɛ lajɛlen hakili jigira yɛrɛya la nin bɛɛ lajɛlen hakili jigira maaya ɲumanya la a n'a waleyaw la nka ni ninnu fana ko u bɛna a ɲɛ sɔrɔ walasa u kana na taa don jagojugukɛla dɔw bolo hakili jagojugukɛla dɔw bolo e bɛ sira jumɛn ni sira jumɛn de yira o la n ko karamɔgɔw kɔni tɔgɔ fɔra an y'o olu sigi yɛrɛ jɔnjɔn dɔn Solomu Dɔya fana n'i kun bɛ se ka dɔ fɔ an ye an denmisɛnninw wulitɔ kuraw ye a y'aw madon nin yɔrɔ masina na tari nin dugu masina na komi karamɔgɔw uyankilikɛla minnu b'an bolo bɛɛ sigiyɔrɔ tɛ kelen ye ni a nana kɛ min sɛbɛnnanko ye o na wuli ka samara don a sen na a ma don a yɛrɛ la Daw karamɔgɔ Daw kana to Arama ka kuma ka jɔ i la dɛ ne ka micro bila Arama ko k'i bɛ question poser ka tila k'a jaabi quoi karamɔgɔ Fakoli y'a bɛɛ fɔ o nin tɛ filaya kuma ye o sisan minnu bɛ fɛ sisan ka na ka tigɛdon sɔrɔ ka ɲɛ yira sɔrɔ fo ka taa se o bɛ se ka o tɔnɔbɔ cogo min ka a don o denw na o sira minnu bɛ yen a maakɔrɔ minnu bɛ yen a dɔnnikɛla piyɔ minnu bɛ yen o sira sɔrɔliw fana ni e yɛrɛ ye dɔ ye fɔlɔ an tɛ pan e yɛrɛ kunna e yɛrɛ ye dɔ ye fɔlɔ baasi tɛ ni sira wɛrɛ minnu bɛ yen k'o da an ma an k'o mara an hakili kɔnɔ ka wuli k'o siraw taama o tun bɛ diya an ye k'i fo nka i se ka bɔ kuma kɔnɔ fana a ye jɔ dɛ n mɔkɛ bɛ yan dɛ cɛ in numu barikadalen ye cɛ numukɛ i hakili sigi n mɔkɛ bɛ yan an dali Jalo i ni sɔgɔma ma ko tɛ dɛ mɔgɔ tɛ ban i ka mɔgɔ la ka taa numu fɛ yen dɛ bɛɛ n'i bɛnbakɛ tɛ yan wa i ni tile n'i bɛ ba gan na i fo don. D'accord Daw ɲininkali faamuyara merci karamɔgɔ Fakoli i y'a mɛn i ye ɲininkali faamuya Modibo karamɔgɔ Modibo bɛ yan tellement que Daw ye ɲininkali kɛ ka ɲininkali kɛ fo karamɔgɔ ka réseau banna. Aujourd'hui c'est un autre jour. Andal Jalo jamu de y'a sira. Kuligi b'u woro sara. Kuligi b'u woro sara. Andal Jalo tɔgɔ ni fila tɔgɔ fɔ n ko numu b'u boli de. A ma taa a bɛ yɛlɛ. Tellement que i ye ɲininkali kɛ ka ɲininkali kɛ ka ɲininkali fo karamɔgɔ Modibo ka réseau banna. I folen don Altesse Arama Maki a bɛɛ folen don Kuligi e ni Andal Jalo n'an b'an ka muso sara Fakoli bɛ yan
Dindita wuro tanda ma ni abara. Iyo muru ko na nga live kunche peut-être réseau ko abena réseau parce que souvent réseau be ba inga la jana soro nana nga soro aga kuma kunche kuma dama soro dawo ga nyinga lin famera dawo nyinga lin ke ay tela ga jabi famu ke tela nyinga lin tuni tela ga jabi tuguni vraiment ya famu wala karamo sigina ga tuguni dawo arawa nyora dawo disire réseau ko be ay live tapoter kaza est-ce qu'il y a un club là pas le problème Antlo bila ko sore. d'accord ça veut dire problème muro fait muro va résoudre bana. Ouais, depuis Falaga, les autres me rougir là-haut, mais bon, ça a quand même pu continuer. Mais... Non, daw ka question in de bɛ ka télécharger halisa nɔ question in volume ka girin question in kelen 2 giga de donc a to karamɔgɔ ka forfait ka télécharger fɔlɔ ou bien karamɔgɔ daw folen don question min ye 2 giga ye n'o cira kɔni réseau bɛ ban. Question andal galo yɛrɛ de tɔgɔ ka giri quoi. Iba kulji chrétien ko comme quoi ni de chrétien. Non mais daw iba non wache ni chrétien bon ni chrétien gara kamiti avec etale quoi iba ko mo chrétien ko karsa courage bala ko chrétien iba daw non iba kulji min ka ne karamɔgɔ daw fɛ yan n'a ye question ta a b'a walawalali fana a bɛ tila k'o walawala o tɔ ŋun ye min ye ka tila k'o fana walawala ŋɔ tuguni a bɛ taa ten ne quoi a n'a ka bamanankan sigilen ɲɔgɔn sanfɛ kabako do koyi daw foli b'i ye kosɛbɛ ne ka karamɔgɔ. Bon a b'a kungu n'a ɲɛɲɛ bɛ sɛnsɛn ka k'i tɛgɛ a b'a sɛnsɛn Kuligi tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la a ka bi panel a y'an kalan ko caman na karamɔgɔ Modibo ka intervention ko dɔw yɛrɛ kun bɛ a yɛrɛ kun bɛ ne yɛrɛ ma dibi la nka nɔgɔ bɔraw bɛɛ la tiɲɛ yɛrɛ la. famille vraiment ça va être caman sɔrɔ bon ni mɔgɔw mais problème ye min ye sisan ninnu ka yɛlɛli a b'a enregistrer an ka WhatsApp bɛ ɲɔgɔn bolo. karamɔgɔ i b'a dɔn o bɛɛ bɛ fɛn sɔrɔ quoi i b'a dɔn ni mɔgɔw bɛ fɛn tunga i b'a kalama ko YouTube compte b'an bolo YouTube b'an bolo i b'o kalama. An t'a kalama dɛ. YouTube bɛ taa i bɛ taa YouTube sanfɛ i b'a sɛbɛn ko Tunga TV. N'i i b'a sɛbɛn ko Tunga TV i b'a ye mɔgɔw bɛ na yan hali aw bɛ débat minnu kɛ TikTok kan minnu bɛ qui sont intéressants i b'a bɛɛ sɔrɔ yen nɔ i bɛ abonné il faut que bɛɛ ka t'u abonné compte in na quoi. Tunga TV n'i y'a sɛbɛn i b'a sɛbɛn ko Tunga TV a bɛ bɔ i b'a ye i m'a faamuya i bɛ abonné n'i y'i abonné a la i b'a ye hali sisan 100 000 live min na hali e kumakan bɛ ka bɔ YouTube sanfɛ sisan directement. Ouais. Cɛ mɔgɔ kɛ man ko mɔgɔ ye filaw bolo koyi. Ne tɛ dɛ maraka de don Tunga. Ni maraka tɛ fila bɛ se ka nin kɛ wa. Maraka de don Tunga. Voilà k'a yira la bɛɛ ka taa abonné compte in na quoi parce que kuma dɔw la laseli dɔw bɛ yen nɔ mɔgɔw b'a fɔ ko ka ci ma mais déjà n'a cira i b'a ye téléphone dɔw bɛ wa o fɛn ninnu ka girin téléphone ma quoi bon déjà n'a bɛ yen nɔ voilà n'a bɛ i mago b'a n'a bɛ YouTube sanfɛ YouTube dun filɛ YouTube ma girin kosɛbɛ quoi i ma ni mɔgɔ b'a la dɔrɔn i bɛ taa YouTube kɔnɔ dɔrɔn i b'a sɔrɔ yen nɔ i b'a lamɛn d'accord est-ce que Modibo bɛna na bilen yan. A bɛ na kana kɔrɔtɛ dɛ a bɛ na. Réseau ko de don a bɛ na. Réseau ko de don. Réseau ko parce que an kun ye wagati minnu fɔ olu bɛɛ tɛmɛna quoi souvent i b'a sɔrɔ o kelen bɛ. Bon waati fana tɛ aw ta ye o waati t'aw ta ye aw bɛ waati fɔ cogo di. Aw hakili la ko débat de don a kalan an bɛ kalan na aw bɛ waati fɔ ni fila n'a ka filaya tɛ waati tɛ ta ye o mɔgɔ minnu bɛ na n'i kɔni y'a dayɛlɛ anw bɛɛ bɛ duguma ne mɛnna ka lamɛnni kɛ tiɲɛ yɛrɛ la fo ni an banna sisan k'an tɛ lamɛnni kɛ n'o tɛ ka i wele k'a f'i ye nin de don i yɛrɛ tulo y'a mɛn n'a b'i sɛbɛn ma i bɛ wuli ka k'o kɛbaga ye k'o tɔnɔbɔ a tɛ tɛmɛ nin kan mais min digira n na dɔɔni
karamɔgɔ ka intervention bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ko dɔ Ah, y'i ne de tɔɔrɔ kun don, c'est bon. Ah, ko dɔ y'i tɔɔrɔ fulaw b'a la quoi nunu tɛ baro nunu tɛ kɛ fulaw ɲɛna quoi nin kun ka ɲi ka kɛ an yɛrɛ dama de ni ɲɔgɔn cɛ huis clos fulaw ta ka don a la kuligi filɛ nin ye sanfɛ o de ne ma filɛ diya nin ye sa. an dal fana kun bɛ yen fula nunu ni a ye karamɔgɔ wele don wɛrɛ a kana fulaw k'a la mɛ nka ni fulaw de fana kɛra sababu ye ka karamɔgɔ yɛrɛ sama ka na dun a y'u to yen baasi tɛ parce que kelen fulaw ye ne mamalakaw ye mɛ a bɛ komi fulaw tigi fana yera bi ja ne mɔkɛw fana bɛ yen ja tigi b'aw la koyi n bɛna mun f'i ye ni filaw n bɛna se ka karamɔgɔ wele telefɔni dɔ in na parce que n taara dɔ sɔrɔ parce que tiktok ka girin quoi ne y'a sɔrɔ o la pour que a ka se ka kuma kuncɛ kuma fɔ pour que an ka bila quoi sinon n bɛ k'ale de kɔnɔ sisan sinon ɲɛ ma sɔrɔ o la. Dawo e ka sɛni min sara a bɛ yen tunga yɛrɛ ye fɛnkɛ sɛbɛn o tunga ko komi an ye heure 3 kɛ live la ko an kun b'a essayer ka bi taa jɔ yan ka siɲɛ wɛrɛ kɔnɔ proposition de don i ka sɛni min sara n ka don a bɛ yen sisan a muso cayara o a reincarné la ou a ma reincarné fɔlɔ de a ma reincarné fɔlɔ dɛ a bɛ yen a denw de cayara sisan a n'a muso bɛ ɲɔgɔn fɛ muso 4 b'a bolo a ye sɛden ɲuman dɛ